lajɛlen kɔnɔna la. Alamisa su ka dugu jɛ kunu juma la mɛ kalo tile 9 san 2025 nɛgɛ kaɲɛ 3 wagati marikala donda la an ka finitigilakaw ka pɔsi min bɛ yen u ka pɔn min bɛ yen n'o bɛ wele ko pɔnbilenni banbanciwale tigilamɔgɔw ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. Nin baara jugu nin kɛlen kɔfɛ min ye marikala prefe fo ka se a sous-prefe ni a mɛri ani u ka tribunal ɲɛma ni o y'u ka tribunal président ye olu wulila ka u kunda nin yɔrɔ in kan yaasa ka taga nin yɔrɔ in lajɛ cogoya min na u ye a jira ko min ye maa 3 ye olu de ye fatura maa 1 ale joginna kosɛbɛ u y'ale ta ka taa ni ale lapitali so yaasa a bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogoya min na wa u y'a jira fana ko min ye moto jakarta 1 ye o tiɲɛna ani fana u ye a jira k'u selen kɛnɛ kan u ye nin yɔrɔ ninnu koko lajɛ u ye marifa kisɛ nɔ ye a yɔrɔ la u y'a jira ko nin maa ninnu ye nin waleya min kɛ nin ye waleya cɛjuguba de nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ɲininiw bɛ sen na maa minnu kɛra nin waleya cɛjugu in kɛbaga ye ka se ka tɛgɛ kɛ u la cogoya min na u ka ɲɛmaa minnu ni olu sera a kɛnɛ kan olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu fatura ani fana u ye nɔgɔyada kɛ ka ɲɛsin maa min ni ale banana ma ko ala ka lafiya kɛ a ye ala ka kisi a man tɔɔrɔ ma. Ɲɛnajɛ min bɛ kɛ san o san yaasa ka farafinna ladalafiniw ka olu la yakubaya cogoya min k'u yira diɲɛma la ni o bɛ wele ko la nuit du textile africain ni o tun kan ka kɛ minnu bɛ a organisation kɔnɔna la olu ye barolasigi kɛ barolasigi min kɔnɔna la u ye a jira ko ɲinanta bɛna kɛ septembre kalo kɔnɔna la sabula ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye san 2025 ka o kɛ seko ani dɔnko san ye ko o hukumu kɔnɔna la u ye a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila septembre kalo la yaasa a baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya min. Ka kɛ ni maa dɔw ka waleyaw ye waleya min ni u bɛ ka jamanadenw wele ka fitinɛ wuli ka na jamana kɔnɔna la tarata don mɛ kalo tile 6 san 2025 an ka procureur général près de la cour d'appel de Bamako Amadou Gindo ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn balo bola ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma ko maa o maa de bi n'i kɛra fitinɛ wulili sababu ye ka jamana in kɔnɔna la k'i k'a bila e kunna ko u bɛna tɛgɛ kɛ e la i ni ɲangili min ka kan o bɛna da e kan wa a y'a jira fana